aye Mali wajulukela be fara ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire wajulukela bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire alimami bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire ko est-ce que kuranɛ kɔnɔ gorjigeniya bɛ kuranɛ kɔnɔ wa ou bien a t'a kɔnɔ u b'a fɔ ko kuranɛ kɔnɔ gorjigeniya haramuyalen don Jo Papi et sa gorjigeniya kɛlɛ kɛ ni yɛrɛ gorjigeniya kuma fɔ ni kɛlɛ fɛ k'a fɔ ko cɛ an ka gorjigeniw kɛlɛ a bɛ boli de n'a ma samara sen fila don ka boli ka fɔ ma tu n'a ma ka samara sen fila don ni Jo Papi ma ka samara sen fila don ka boli ka fɔ ma ko tu mais si ko dɔ fɔ silamɛ ma mina o fɔ o ni si ko dɔ fɔ silamɛ ma kuranɛ kɔnɔ min dagalen tɛ kuranɛ kɔnɔ n'o ye gorjigeniya ye mun na e tɛ se k'o kɛlɛ k'aw ka jamana kɔnɔ n ko gorjigeniw bɔra k'u ka célébration kɛ Côte d'Ivoire gorjigeniw bɔra k'u ka célébration kɛ Côte d'Ivoire yiri kɔnɔ k'u ka finiw n'u ka fɛngɛw don cɛmaninw ka soutien ni fɛnw don Côte d'Ivoire ka mesiw don Côte d'Ivoire diɲɛ bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ u ko hali Côte d'Ivoire a écoliso bɛ Côte d'Ivoire gorjigeni écoliso bɛ Côte d'Ivoire Jo Papi cɛ an ka jamana barika ma ban fo k'a fɔ k'e ka t'i da don an ka jamana fɛngɛ dɔ la k'i bɛ taa Sigo la gosi k'a ye dɔ fɔ taabolo dɔ ma an tɛ jɛn n'a ye dɛ Jo Papi anw tɛ se ka jɛn n'a ye nous les Maliens on va jamais accepter ça a fɔra ko gorjigeniya écoliso bɛ Côte d'Ivoire o bɛ fɔra yan a fɔra France 24 ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na e tɛ se k'o kɛlɛ kɛ kuma wulila Sigo fɛ dɔrɔn an ka dɔ fɔ Sigo ma ça ne marchera pas ici faw ya dossier traité le ko bila o kɔfɛ o le ka di a ye musilamaden ɲɛnama b'a yɛrɛ kalama a tigi tɛ sɔn k'a fɔ k'ale bɛ Sigo soutenir ni dangaden ni fɛn kuntanba ni jamana Sigo kan k'a disi gosi ni a ka nimagadenya ye Sigo kan k'a disi gosi ni a ka maragadenya ye alimamiw kan ka min kɛlɛ kɛ Côte d'Ivoire Sigo de y'o kɛlɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ alimamiw kan ka Côte d'Ivoire jamanatigi lasigi ka ci min f'a ye Alassane ni dagalen tɛ kuranɛ kɔnɔ gorjigeniya Sigo de y'o kɛlɛ kɛ réseau sanfɛ Jo Papi non aw tɛ se ka gorjigeniw ninnu kɛlɛ Côte d'Ivoire wa aw wulila lundi mardi Bouaké Awa Bouaké ou Assane Bouaké muso dɔ bɛ Bouaké n ko muso wulila yan k'a bɛ gorjigeniw kɛlɛ cɛ tɛ dɛ tafetigi de don Côte d'Ivoire muso tafetigi ka wuli Côte d'Ivoire k'a bɛ gorjigeniw kɛlɛ n ko gorjigeniw ye plainte don muso kama Bouaké Awa Bouaké ni ma fili Awa Bouaké muso bɛ Bouaké ko Awa a ka video bɛ n kun yan a ka video bɛ n ka TikTok kɔnɔ yan Awa wulila Bouaké k'a bɛ gorjigeniw kɛlɛ gorjigeniw taara plainte don Awa kama Bouaké o tɛ tafetigi de Côte d'Ivoire tafetigi muso tafetigi o yɛrɛ y'a ye olu denw bɛ ka kɛ cogoya min na a man di o ye a wulila ka kɛlɛ kɛ gorjigeniw taara plainte don a kama Côte d'Ivoire Jo Papi en ce jour là toi t'étais où gorjigeniw taara plainte don Awa Bouaké kama don min na Jo Papi e kun bɛ min n ko muso ye video kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna muso ye video kɛ Bouaké bɛɛ ɲɛna ko a tɔ kɛra dangaden ko gorjigeniw bɛ taa plainte don ale kama Awa Bouaké e n'a fɔra k'a fɔ ko e bɛ taa fɔ de ko Sigo ye dɔ fɔ taabolo dɔ ma ko Sigo k'a ka Sigo danga Jo Papi yanni ka Sigo danga de gorjigeni minnu bɛ Côte d'Ivoire olu danga fɔlɔ quoi olu danga fɔlɔ a ye gorjigeniw danga fɔlɔ a y'u kɛlɛ aw ka jamana kɔnɔ a dagalen tɛ u bɛ k'aw ka denmisɛnninw de tiɲɛ o denw b'e bolo furumuso b'e bolo dɔgɔninw b'e bolo e bɛ se k'a ye cogo di k'aw ka carré kɔnɔ ko gorjigeni dɔ bɛ yen ani dɔgɔnin bɛ ka tɔgɔma i dɔgɔnin fana tɛ tila ka jogo de ta Sigo mana kɛ fɛn fɛn ye ne t'a labila wa fɛn kelen min bɛ n faga n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ tous les Ivoiriens qui soutiennent Sigo nous sommes fiers de vous Ivoirien fɛn fɛn bɛ ka Sigo soutenir nous sommes fiers de vous an bɛɛ kelen mais Ivoirien fɛn fɛn bɛ ka Sigo kɛlɛ ne tigɛlen don aw la dɛ bilayi ne tigɛlen don aw la yanni aw ka Sigo kɛlɛ ka to kaso la aw kun k'aw ɲɛsin gorjigeniw ni Libanais ma k'olu kɛlɛ les Libanais avec les gorjigeni là il faut a y'olu kɛlɛ Côte d'Ivoire a ye Libanais ni gorjigeniw kɛlɛ fɔlɔ mais n tɛ se ka kuma Libanais fɛ n tɛ se ka kuma gorjigeniw fɛ mais n bɛ se ka Sigo kɛlɛ Sigo bɛ kaso la ayi dangadenya tɛ anw Malien denw ma Malien fɔ dɛ ne mɔkɛ ɲɛ tɛ se ka da video kan ni n bɛ se k'i to yen ça fait mal au cœur a bɛ digina trop parce que Sigo ni ne Malien ɲɔgɔn de n balima don
Ambe barajuru tigara Mali de kono. Ambe barajuru be Mali de kono. Har na saraka wuli. Sigo be wele ni Malien de nyadi. Abe wuli ni Malien de nyadi. Voilà. A trite son avocat ben sutina. Mami bena sika Muhammadu ne ala muso nyini taw abe siko ben Allahu akbar kuma do yere be ite son abuida sono be du musoro ala ni falide. Les Ivoiriens, appelez-moi Joe Papi. Les Ivoiriens, appelez-moi Joe Papi. Il n'a même pas honte. Un vieux clossard, un vieux con qui n'a même pas honte. L'âge de 40 ans sur les réseaux sociaux. Ce qui se passe en Côte d'Ivoire, toi tu ne vois pas. On a sigo de traiter effet. Quand tu fais un bel adjelen, et tu sais comment Côte d'Ivoire gordigenoua. Gordigenia me Côte d'Ivoire et tu sais relou qu'elle est. Ah mais non, ça fait mal. Abedigi Morola trop. Et diden soura andalenki diden sou. Moi nous diden sou de diden minu sarade. Olu sou de ni Joe Papi nous diden sou de. Si go do voici la même gordigeni aba ka wa jamana kono. Gordigeni mbuga drapeau ta célébration ko Côte d'Ivoire et se ka fen fola. Gordigeni wula ka plenty tike muso ka ma boake et se ka kuma ola. Mana wuli ke islamede. Ira islamede da falente de. Mo mone be ngini ka fa Joe Papi ira islamede da falente. Parce que be jamana wolla jamana mi ngoro no Côte d'Ivoire gordigenia ni France borain. Awa jamana Italie ga boy. Italie, France, troisième ou Côte d'Ivoire. A Dogolendo. A Dogolente. Ma tu se relou kele. Mais maintenant do sigola ka sigola gosi parce que abe bolo labi. Ni e fugaria de. Ni min kumanya nga sigo kele sigo e video nke wakati mina. Ni tche kumbe aula au kwanga bu o wakati de ga sigo affronter. Ni e mogoto kasola kiba kele. Billahi idalentira cheala. Idalentira cheala. Ni dalembi la kavo kiye chede. Idalembi la kavo kibe se kumala e réseau sans fait. Yani maga do fanga bolo la no e kasoi. Nate kasola wakati mina. Liberté babulu wakati mina be kenema be video ke choga mina e fana be video keta. O wakati de kwa nga boka affronter. Mais che minalen kado bolo la. Mfana be permettre mbe che account fo ay mi fo haramudo. Et pour te ga jamana kono haramu ya be ga pratiquer ga jamana kono arate dogoyere. Ate dogoyere. Ni sitana den ni ta cheton den aye duo ke mama be fe ko akana libéré aye abe sanji duo le dama prison na aye blanya commenter là akana to ile aye rebe min kala la o le kan abe aye procès rejeté ame to na fami sanji tan sanji Sigo be kila ka boya. Abe bo. Barni mamala nous bebu seko sig nous bebu seko ke sigo jaje samaseku a des allez de comment samaseku de comment ora samaseku fana ba mission de la benira mission do samaseku fana ba mission de la allez de comment l'homme silencieux samaseku makunendo allez fana kanga minke abaka barado sangi tanken na abe soro ka jotu ka fara kuntuguni ali ni minali jala na bana faye abana fabe man e fani bat gelendo ila réseau sans fait Joe Papi e fani ba olu tigelendo ila réseau sans fait ningongi fani bat tigelendo ila réseau sans fait e fani ba be Côte d'Ivoire konanabi PDB ga yala ou quartier rono on y c'était Joe Papi ala kene kuma dadi e Joe Papi ma bolo sanfe ga se ga gordigenu kele ebe sa gordigenu kele hey ebe e abala bomosi be che chamana kwa do be wuda si ublani sans prêt ou dumala e muso muso ga tafe bolo de bula quoi comme le cas de Joe Papi tu know Joe Papi e kunanga minke de Côte d'Ivoire gordigenu e kunanga ubi ou de kele Côte d'Ivoire. Il faut ni bailler tigelendo là. Mon vieux père, toi tu es en France là, toi tu dois faire combattre les Woubi là. Mais ça va Woubi ou quel Radio Chilachi. Mbala Jeff fenêtre ni fait ni gordiga nous fana nyonga ko drapeau ta he mo nous bois nous fana binanga jamana che binanga jamana to che i dan yo dronde.
e dan yo dron di inga be gorjige no et saka gorjige no kele ibina kibi da joshi ko de la akanga sa afana bati kele. Les parents de Sigo sont fiers de Sigo. Les parents de Sigo, ils sont fiers de Sigo. Afana baba di Sigo shinaye. Wa we demi bangi kabla jiengono den nangolonte. Den dusumado. Den dusumado. Voilà. Sila kana faka dossier traité. Aye mali ndon toro. Aye mo bela jenu toro. Aye ni degu. Aye flamaya ni degu. Ni ye ni kamere ni dafle. Fi dusu do kumu wakati do la. Donc awe ubia bo Côte d'Ivoire gouvernement awe ubia ta kana bla bololo de sa vesan. Awe ubia ke TikTok de sa vesan. Parce que tchewoche ko ebe bo Côte d'Ivoire di. Ebe vidéo ke réseau sans fait. Toi t'es un Ivoirien. Ebe vidéo ke réseau sans fait. Qui be sigo la gauche ni koina. Bilay ne bi traité de ngi ubi de iye PDD. Tchewoche ebe bo Côte d'Ivoire. E yi sigi réseau sans fait ka dofo sigo ma ni koina. Ne bi traité ngi ubi de. Parce que awa jamana kono ubia be ka ke ubia dagalente kurane kono ari kurane kono a dagale kurane kono a haramuyalendo ko ubia ka ke kasera ke gorjigeni aw ma se ko kela wa jamana kono aw bena usigi bololo sanve ka be dofo sigo dema aw tisera ubia kele femi haramuyalendo kurane kono ubia haramuyalendo kurane kono ete sera ubiu kele Côte d'Ivoire bololo sanve dabara be ko ngana sigo la gosi dabara be kungara sigo la gauche malé on va do fo sigo ma o yu ga droit de c'est leur problème mais il va rendre rabo réseau sans avec kibena sigo de droit ni koina e ma sera ubi ou que le Côte d'Ivoire e ma sera PD ou que le Côte d'Ivoire a tene be jigila de billahi be jigila ta gorjigenu kele folo ta gorjigeni ya kele ke Côte d'Ivoire folo ni ya karasa na ministre ubi da tukun kasola ni ya ke alasa nga député ubi da tukun kasola voilà. Ala kana yafa ma ala kini to siriki ala baraka duila aba se ka yafa baneni kela doma ubeni ko jo papi ne ken be min fiye sigo akola e jija folo e ga wuli e ga ta Côte d'Ivoire e ga gorjigenu ken ni ma se ta Côte d'Ivoire wubi mun be wubi yala bololo sanfe nu te ga ke dogola tuguni u be ga ke keneran kodi wolu kele ya me ko jo papier jabati de ah bon jo papier jabati oh kuma daire tenefe malma o video de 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 jana obla mena video la ko jugu 22h33 db donc on doit dans le 21h de ce qui n'est pas bien samedi de même voilà qui samedi donc on veut faire la demande do beni fenge kono ko dans le respect on veut faire ko akilata di sigo ko la ani ko soutien yesin sigo ma o lobi se ko demande ke ni ba donc ke bina fane ni banen deke o be ko kuma jugu do ta ga yesin sigo ma kani ga demande ke mma ko ti ga demande la mma ko bala mo mun be nu sigo mana ke fenfenye kaida ka fo sigo ya malien nyogonde a malien de nyogondo amana ke fenfen ni sigo e kaso ke mali kono mali on be afo kai kaso ka fa jamana kono me tunga fe kaso mainde ambe tunga ke nere kaso ke libi ni nga demesene nere kaso ke libi tunga fe kaso i fati krefe i bati krefe i balimati krefe kaso mandugu jiangono ka tunga fe kaso bo ni kaso ki fa jamana kono o kaso o yi fa jamana di akira chogo balima do be soro ila akira chogo teri do be soro ila siroko siro yele te dumuni ko jiko igalla kana imangene bi akunlo be gadimi anga gardien wole asomogo i jonde ni be kaso la tunga fe gardien ba fo ka be jonde wole jon mais ni kaso ke ifa jamana kono ni ko domina ki mangene pigeon gardien anga fe wole ka ko kasa mangene abisa ke somogo do be soro ila teri do be soro ila ubisa ka mogo min contacter voilà
donc a domina mogula ila Oraya anisu abedi konate wale ambi to mogodo obe alhamdulillah ay konate wale obe ga nyine chenya ko dore ko no ne ba suis depuis 2019 Facebook ka aga nyima mi ke me o te ka bonu we muna sigo ka nyuma be ke fude bon ne ko ni akilla ga chamanga fanani nyima na de mo de ala ga ma o ka bonu nyima fanani do ye kwa bon ne ba suis ni deme be aba blakata malamba chamanye serbc ma do na be war ba posi kono obi ni mo war ba dama na ba ke serbc serba sendeni aga deme beta malamba chama filmerie aga pazika weche aga siraman chaman deme me agona ta wa bia nunu gon tayre me wuru ga kafiria no confirmer na jebe bu karama be bena oga sirigi tani abo tuye sirigi yara ke koroma amani aso mandi ari korolinde me sisan to ber nyagamina yere me miga levu suik ma be me nga deman ke odo me ima soro kanta ko wa bia oga sabaru kana na dina nyagami amburu kwa wa bia ere bete o wa bia ere fe korole bon ne wante wa bia fe depuis korole me ato benana che so ere ga fo ko wa bia chemo ne be ko kono ko jadi si ko mun bo mari yara dugu kono nunu ko be a musomo ne ka du fanani ga marfota de ko me ko no ga ta ka bo be fa ka banya wallahi wona ya wonali musoman nunu ne be dugu kono keren yara sorola mun fe abe ga terrorisi nunu keren wodoronte a toro minanze ko kono alere lawo sino ale ma sirama nene wolu yara le ga sirama ya nem premier wolu go amba esa obia ko jonko furula san koronton ko versi ji kara a cega fanma ko aka gratina buroye agera o yafo mogo minga o fongo wigi be go ga tigi jabi iba jabi togodi iba jabi ale kan nenni forum ken iba jabi o jabi te nenni yo o tie hakil nanta dire me abe ga ken trombe dore te woy war min ba burani se haduni min ba ende ubi fe ga aka na da ba de ya dum bogola ni ala kira sonama ala nyaba ala te bota fe dum bogola pe o tie ambe duwawe ke ala ga yimambo je be ba ya asidia mbo dusukna ga ala ga unga nya kiwo yere kono yi amina ala ga beki si tuma fe kasuma mai ala hutye no manya datuli yere kun ko ga ke ala ga ma oba takata malla bita kasuke ayere fasula o tie rugen inya bala faso fanani anyana fin bala me asirani ngata mi ko so ni yoron doroni me na manya na tera datuli ni na gari faso yi dani fle dombe abeta malla kuma be sigo yafo ibaro mugobe magobe sigo ni ale farantara ta be wala ni wura akam girube bo akana be do afasura erminga jabi bo erminga ja o kapsan niye eseni kai tiri kontesa awo to imbani ala ga nyima bo bani amena nyawo yedo aga minke sirigiye wo nyina na ko o nyina na pe wala sirigi nyina na mumo kon to ensa danga lebe ko sa wotambe ota na tabadiyale mumo tani ale ta na tabadiya yare di momo dabe famia o ibado bo mo mila na France ya we ko ba de kwati bwano imaya ate ko me do re ge ala ga yimado ni ala sona ngo ba ko fansu wallahi
général mi ma bo dum benera wa mbe duwawle ke wallahi kenya kadne yere aka nyuma na ga juguma mba feli ouais ni ala ga mo am jaye quoi foi ta ko fe foi ala duwo ke doron wati be ay duwo do ni ala sona ala ba nyuma bon ala kila sona ma abe ammi ala fu sino je wa bomo simanu na che olu ye che vagabo le sa iba ko kulisi sumande do na ko kulisi sumande do mala ku dogoni kulisi do na wallahi dogoni kulisi do na vagabo le olu de ba ko yere juguya o futa ngobe ko yere iri dikile europe bo ko yere la gosi europe quoi europe bo yere la wallahi tino ni sera plenty do wallahi ambeta sénégali et puis ali do yere be nyogona quoi e jawolu e terroriste de quoi nga do bora ya ko sa mo fo de sigo fara o ga fo ko ko mo te ala ga kerege ko ala yere le ba ga kerege ala ga fulu nyana ko ga ta plenty do ala ga plenty do jon koma mo si amadi ga do mo si kama ala ga plenty do jon kama mo si ni ala ko ku sigo ba le kerela ka be minke ala yere be se ga aga kiri tigado Umase uruga ta ko beta plenty don ko beta ni don o to kafiru ta ala sona o be na ye ya o be na ye ala sona ngu o mane retraite ka neke kafiri e wa pie pourtant nous si nenga nya kai ni nu be ngani ye harbi ala kan sama ni ala wa tunga onjia ouais amina be tunga ni na ala wa tunga njia na mina merci beaucoup ekoro iko na ti welle do ayere ko ne ta do ne ka korone ube ka korone ya kona ti babo kona ti la de bon even kora ke no bo ne be ke do ni esa wa ne ke do ni amifo harbi ala ka tuwa nja ala ka mpe nyuma sigi faso merci beaucoup here bati merci bon mena bla merci beaucoup mala bu duguma OK merci beaucoup kona fali ko be jogo Morgani foleno et j'ai foleno ça fait 2 jours il foleno ibe Morgani amina kodo explication da mo mako ka famu et concernant choka affaire là et ami fo mo yina arabu ba fait ka anga dugolo minana mais arabu ba anga dugolo minana kanal jumé ou da dine ko fait ne wabia e ka wabia pousser mais c'est ça wali wa be mali kono o re te se mo ma mina exemple do dima nous ko ka anga jamana constitution ga yelema ka ke attention mo la de do jonga tabuli kone jonga OK kone jonga e fe sebe fe arabu tarido donc lo ba fa anga jamana constitution yelema ka ke arabu tay affaire mi shigoni mo ko faire be nyogona na ta politique kunda et position d'aller nous tiens et fin ko fait tche ko fait sigi tebate ko fait kapiti kele a flana mi jari sou dans nous bra bien ko fait ka kele parce que l'autre jour là mo mbura mali kono kata plenty de show contrôle là ya tara diremne a klambe jadisi parce que jari sou ga hakilna defamba garu binya me ko e ko de vers la menyo mo ko fene ko plenty fene blagata to am mu folu nyana koro du et solo quoi faut kubu occuper show ka faire là fali ko Côte d'Ivoire c'est mo fin Côte d'Ivoire finesse la mo ko association do be ulu finu ko plenty do atami na yugura kanu sa ulu batarudi ulu ka jamana be citation mi kono bal kala mais ubi bu wa jamana ko ta plenty do ubi kama et mina kuma kele finare show ka faire c'est très simple ko bi ka joni show to na ne fa ko ti show et ouais hage to komi nga téléphone to mana mai ya crash ko ouais mina mi fina OK show ne affaire c'est très simple iba do mo chamta fayti la ko ina kuma te bo bien mun tarin et aw teru se show ni teru su be nyogona parce que petit abiga boka ka jamana defa aka jamana be menasi kono teru su do biga ka duguchi ubuga baw faga ubiga dum faga ubiga muso faga abibo aka réponse toujours abaka ka adresser teru su là donc na bora sisa kata teru su ka place récupérer ka faut capta plenty de petits contrôle en bolo en teru su be fakili bakili organ est-ce que Sénégal akulobena kanye awan klobila oh la akulobena Morgan awan klobila ça akulobena lawo voilà est-ce bon Morgan jombe jigimi yele quoi parce que nga réseau main quoi réseau main attends j'arrive je viens OK après problème ne nga continuer quoi attends OK
Ok, y a pas de souci. Comme Jogori et TGB 220 et 2023. Est-ce que Koro Klobana? Bon, allez Klotana. Et d'ailleurs, là, sur la table, donc quoi. Ouais, car. Ouais, Morgan, avait dit bonsoir, Ansou. Comment on dit? Ouais, parce que faut dire à nous. Comme Bastila? Ça va bien. Ça va. Enfin, ouais, sur la Dumouye, on doit être là. On va voir Dani Massa Anya Molade. Namina. Dani Massa si Califola. Namina. Avec si Mouni Dani Massa fait, Dani Massa ko doma, avec Siramunya, Dani Massa ko Kisika Botoroma. Amina. Notre dérofo, en Balmaga de Jola. En Balmaga de Jola, en Balmaga de. Aye kɛlɛ kɛ a b'a ka jamana kɛlɛ de la ne tɛ n da don silamɛw ka ko la o ye ne bolo yugoroya de mais ne bɛ mun fɔ dɔrɔn maliyɛndenw de ye kodɔnbali ye kodɔnbagaw fana ye maliyɛndenw ye mun na n b'a fɔ kodɔnbagaw ye maliyɛnw ye kodɔnbaliw ye maliyɛnw ye parce que n'i y'a ye hɔrɔn de bɛ wari di jeliw ma n'i y'a ye jeliw bɛ taa bila hɔrɔn na o ye hɔrɔn ka kodɔnbaliya ye o ye tiɲɛ wala anw denmisɛnninman kɔnɔna na a kun bɛ fɔ anw ma de kana jeli bugɔ kana funɛ bugɔ kana sɔn ka kɛlɛ kɛ ni funɛ ye kana sɔn ka kɛlɛ kɛ ni jeli ye walahi o de kun bɛ fɔ anw ye mali la anw bara n'an ni jelidenw sera ɲɔgɔn ma ni kɛlɛ de kun bɛ a b'a fɔ an mansaw b'an sigi k'a fɔ mɔgɔ tɛ hɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ ni jeli ye kana kɛ ni ka kɛ nin o bɛna fɔ an ka 41 abonnés de b'a bolo a kana taa nɛni kɛ tu vois kuma na an b'o kɛ an bolo tabiya dɔ b'anw fɛ nin laada dɔ b'anw fɛ an kan ka ɲɔgɔn 41 abonnés de b'a tigilamɔgɔ bolo a kana taga nɛni kɛ ka fɛngɛ kan wala tɔbɔtɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ka ɲɔgɔn bonya ne fɛ n ko laada min b'an fɛ n ko bonya de n'i y'a ye Sidiki ma se ka miiri ko Sugu don dɔ bo k'a ye a bɛ se ka taga Sugu la maloya diɲɛ ɲɛfɛ tan walahi jeliya yɛrɛ ka bɔ yen wa Sidiki diɲɛ kɔnɔ wa Sidiki yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ fɛ a tɛ Mali officier yɛrɛ fɛ an bɛ transition mun na Sidiki tɛ Mali transition fɛ Petit Guma tɛ Mali transition fɛ o tɛ Mali fanga fɛ o bɛ position minnu fɛ diɲɛ bɛɛ b'o dɔn ne t'a dogo n tɛ siran diɲɛ mɔgɔ si ɲɛ merci ye tiɲɛ fɔ Mali fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali transition fɛ o t'i fɛ Sidiki bɛ ten tɔ wala mɔgɔ ninnu ta ye dangadenya ye olu ta ye manamana ko ye an b'olu ta dɔn dɔrɔn sinon nin ma se kɛlɛ yɛrɛ ma yɛrɛ tile kuma de don Sunguru bɔra ko ni mɔgɔ min bɛ wari de jali ma ko i k'i miiri i somɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ yanni i ka taa wari di i ka kɔɲɔ na kungoya la Sunguru y'a ka kuma bɛɛ fɔ k'a fɔ Segu bɔra ka Sunguru de fan kuma banna ka ban a n'a fɔra ko kɛlɛ min kɛra dɔrɔn wala mun bɔra ka Segu répond e Sidiki fana ma se ka miiri k'a fɔ Segu ye don dɔ bo kɛ e fa sara a ma tɛmɛ hali seconde kelen kan Oromo de Paris bɔra i fa banani diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si ma de ka ɲɔgɔnna ye mais Oromo y'a kɛ mais mɔgɔ si ma kɛ bɔra ka banani kɛ fɔlɔ ka Oromo répond directement o kɛra Segu ye o mana fɔra e ni ka an ka kɛ jeli yɛrɛ hali n'i kɛra jeli ye kɛ kodɔn ɲumanbaga ye quoi kɛ kodɔn ɲumanbaga miiri dɔɔni quoi kabila ɲɛnama tɛ Sidiki la a bɔra kabila min na kabila ɲɛnama tɛ parce que ni kabila ɲɛnama don u kan ka la dɔnniya de mun na i bɛ ka minɛ hɔrɔnden dɔ de hali hɔrɔnden dɔ ta a bɛ ka hɔrɔn dɛmɛ kɛlɛ dɔ la maliyɛnden dɔ de ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn tigɛ a kan a wuli i b'a fɔ a ye walima i ye jɔn de kɛ wele ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la faransi n'u y'u wele ka kuma n'u ye Segu wele ka kuma fɔ a bɛ sɔn i b'a fɔ roi i b'a fɔ hali Jerikul olu mana Segu wele ale dɔgɔ a bɛ di Sidiki ka ko na a dabila sa Momo to yen nɔ kuma dabila a banna wala a baromu bɛ mamala yɛrɛ voilà olu bɛɛ mana Segu wele ale Segu a bɛ di dɔgɔ na cɛya ni kuma ninnu to ten Sidiki to yen nɔ a ka tɛmɛ nin kan a banna wala hari ne yɛrɛ ni ne kun ko Segu a dabila a b'a dabila non ni wala ne kun ko ne ma ko kuma ye Segu fɛ a b'a dabila ni ne kun ko Segu Segu ko in ta a kun b'a fɔ soldat e ko tan a bɛ ne wele de ko soldat a kun b'a fɔ ne ma soldat e ko tan a b'a fɔ ko min fɔ dabila soldat bɛɛ ka kɛlɛ de ye nin ye Sidiki ka carrière a kan ka jɔ de ye soldat bɛɛ kan ka jɔ de ye Segu minɛna o Segu bilala o a banna de a tiɲɛna ɲɛni t'a la tuguni ɲɛni t'a la tuguni voilà ok ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ n bɛ kuma dɔ ma mais n tɛ fɛ ka kuma janya ko n ko n b'a dɔn dɔrɔn o de kun ye n ka foli ye k'an tulo don kibaruya duman na a tɔ kɔfɛ quoi Amin, merci beaucoup. An tulo bɛ don kibaruya duman na a kɔfɛ fana non an bɛna kibaruya duman sɔrɔ tiɲɛna wa
a banna de a banna an tɛ fɛ a tɔ yɛrɛ ka répondre tuguni mɔgɔ si kana bɔ de ko Siriki an ye hɔrɔn de an tɛ ka jeli dali ni hɔrɔn ye jeli dali o y'i ka fugara de o y'i ka hɔrɔn kuloya de hɔrɔn tɛ ka t'i jɔ k'i bɛ jeli dali o jeli de kana hɔrɔn dɛ voilà hɔrɔn foyi kana bɔ k'i bɛ n'i jɔ de ko Siriki sabali a kɛra a banna o banna kɛlɛ bɛ kɛ don o don sugu bɔra o kɛlɛ bɛ kɛ sugu ma bɔ o kɛlɛ bɛ kɛ mais a mana kɛ cogo o cogo a bɛ bɔ mais hypocrisie kɛlɛ de wa parce que cɛ taara ka taa a bɛ ka investissement kɛ jamana dɔ la i ka dɔn ko a bɛ ka investissement kɛ jamana dɔ la i bɛ taa ka taa plainte tigɛ ka o jamana la ka problème d'a ma mais k'a sɔrɔ a y'i wele Jobala yɛrɛ nana k'a y'i wele a ka baara dayɛlɛ la ka bonya da i kan mɔgɔ dɔ de i kan ka taa ka taa kunna wolo parce que a don dɔ ko ye don dɔ bɔ i ma taa o si la mais n'a fɔra ko manamana kunun dɔrɔn e bɔra dɔrɔn ka taa plainte tigɛ o kan bawo k'i sigilen bɛ ka maa mun kɔnɔ a bɛ bɔn et puis min ye ne de fara quoi min ye ne de fara ka jaratigɛ bɛɛ kɔnɔ hali bi ne ma se ka a dimi ma se ka bɔ ne farikolo la quoi o ye Sidiki fa su dalen neni san kelen fɛn ma bɔ a la hɔrɔnkolonden minnu bɛna i to hɔrɔnkolonden la k'i bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ jeli ninnu ma k'u bɛ tila ka bila la nin a bɛna ye ni a ma ban jeli bɛ tila ka bila an bɛɛ la kelen kelen anw de bɛ to an ka wari ta an b'a kalifaw la Mali la an bɛ taa aventure la mais aventure kelen de la an b'an ka wariw ta k'an bɛ taa tɔgɔ ɲini tɔgɔ tɛ dɛ balimaw b'an na Samasogo ye kuma fɔ bi tɛ o mɔgɔw ma i ye Samasogo ka kuma filɛ manamana ko de ye jeli min b'a a jatigimuso ɲini Samasogo ye kuma in fɔ bi tɛ mɔgɔw y'a kɛ manamana kan aw fɛ Samasogo bɛ kow f'u ye de a bɛ kow dɔn de a tɛ siran an b'o fɔ o ko in dɔn donc ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ n bɛ lamɛnni kɛ n bɛ taa porteli kɛ duguma